N'i bɛ fɛ Ala ka diɲɛ nafolo karaba k'a d'i ma, ka masaya karaba k'a d'i ma, Maliki Yawmi Dini de b'a kɛ. N terikɛ, wallahi billahi n kalina Ala la, n'i ye nin kɛ wariko kama, Ala t'i faga fiyewu fo nafolo kelen i k'a mara. Siga tɛ nin na. Nin ni pigeon jɛma de bɛ baara ni ɲɔgɔn ye. N bɛna kɛcogo f'i ye. A kɛ i yɛrɛ fɛ yen. Konate y'a d'i ma fi sabililayi. Ma to ɲini fɛ, ma ji ɲini fɛ. Nka n'i ye nin fayida in lamɛn, ka fantanya to i la, ka wariko hami to i kan, n'i ma sɔn ka fayida in baara, n'i ko ko moriw ti fɛn dɔ, Konate t'i yafi ma dɛ. Sabu ne ye n kɔnɔna jɛya k'a d'i ma Ala kama. Gɛlɛya bi e min kan, e fɛnɛ kan k'a ta ka baara kɛ n'a ye k'i ka gɛlɛya wuli ka b'i yɛrɛ kan. Maliki Yawmi Dini. N terikɛ, i b'i jija ni sini ka di ye, walanta i ka nin sɛbɛn siɲɛ 92. Maliki Yawmi Dini. A sɛbɛn siɲɛ 92 i k'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, i b'i jija i bɛ pigeon jɛma ɲini. I b'a nasi n'o tobi ni ɲɔgɔn ye. N'i y'a nasi n'o tobi, mais e kelen pe de b'a sogo dun. I kelen pe de b'a sogo dun. Ɔ, sufɛ i datɔ, i tilalen seli la, safo seli la, i datɔ yanni ka sunɔgɔ, i bɛna sogo in bɔ, i b'a dun, i b'a bɛɛ dun k'a ban. I bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta, i b'a wurudi, ya Maliki Yawmi Dini, ya Maliki Yawmi Dini, ya Maliki Yawmi Dini. I b'a wurudi siɲɛ 1111. Wallahi, n kalina Ala la, o don dugujɛ bɛɛ, i garizigɛ bi sabatili daminɛ. O don dugujɛ bɛɛ, i bɛ nin fayida in jaabi sɔrɔli daminɛ. Ni mɔgɔ min y'a kɛ, Ala ka barika don a la. N'i ye nin to yen, ko moriw ti fɛn dɔn, moriw bi galontigɛ la, ɔ n'i taali ka wari ci bolitigi galontigɛla dɔ tɛgɛ, n'i taali ka wari ci mori kafiri dɔ tɛgɛ, n'o y'i ka nafolo dun, Konate y'i ladi dɛ. N y'a bɛɛ fɔ k'a ban. N'a y'i ja, a baara kɛ i b'i yɛrɛ ye. Ni maa min y'a ta ka baara kɛ n'a ye, Ala ka barika don a la. N'i ma da la dɔrɔn tɛmɛ. An tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. I y'a faamuya? Bɛɛ n'i ka baara don. Ɔ, nin kɔfɛ, maa min b'i fɛ an ka nafolo karaba k'a baara kɛ k'a d'i ma, nafolo karabali baara, suratul waqi'a don. Kuranɛ jɛlen, Ala tɔgɔ jɛlen, ka nafolo baara k'i ye teliya la, karabali la, i k'a nafolo sɔrɔ kun faya kunu na, iza wakati nafolo baara don. A bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye. I y'a faamu? Sɛ jɛma den 3 baara bɛ kɛ n'o ye. Ɔ, mais ale baara in an b'a kɛ 30.000. N'a ka di ye i ka wari kilancɛ 15.000 sara fɔlɔ, ani i ka sɛden 3 sɔngɔ. An bɛ baara k'i ye, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, bɛɛ bɛ se ka iza wakati nafolo baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka weleli k'an ka téléphone numéro la, o ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli k'o numéro la, i ni Konate bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma n'i bɛ fɛ ka iza wakati baara kɛ, n'i ye weleli kɛ, i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15.000 ani ka sɛsɔngɔ sara. I b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ d'a ma, an bɛ baara kɛ n'a ye. Weleli bɛ kɛ numéro min na, o ye +223 72 24 02 98. Bɛɛ bɛ weleli kɛ o numéro in na. O ye Konate yɛrɛ ka numéro de ye. N'i ye n wele o la, n yɛrɛ b'a ta. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. N'i ye diɲɛ bɛɛ yaala ka dɛsɛ nafoloko la, ka taa moriw fɛ yen ka dɛsɛ, ka taa somaw fɛ yen ka dɛsɛ, na iza wakati nafolo baara kɛ, o don o y'i selen ye karanga koko ma. Digi dan ye dɛnɛ ye. Bilahi, nafolo baara bɛɛ kɛlen ka dɛsɛ, i kɛlen ka nafolo baara bɛɛ kɛ ka dɛsɛ, a dan ye iza wakati baara ye. N'i selen o ma, a banna. O ye terminisi de ye. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. Weleli k'an ka numéro la, n'i bɛ fɛ k'an kɔrɔbɔ, a essaye k'a lajɛ. Ka n'i sigi i ka so ye ko moriw y'an nɛgɛ, moriw y'an ka nafolo dun, o tɛ Konate ye. Weleli kɛ i ka Konate kɔrɔbɔ. +223 72 24 02 98. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Hakɛto b'a ka sɔli ala rasul.